ai ni chama wasiya ka labane ne we be ka dure di bolo ala ka be sawaba ma insha Allah agar jaga de ai min dimi mawyo tai ala ka be sawaba ma insha Allah wa hakaza aha ni ngalibi aiwa daga ni ngale mi anga sigi bursi kono anga kana ta bursi kono doni bismillah foro soro di fake bulu aha foi tola fade ata di ma bi fade centa di mo ke centa ala kan be sababa mo aha fa soro mo ke bulu ko sabe ay jati ti la jola ale ka jate bita ana fade ka ala kan be sababa mo aha bismillah am se ka teme ka famu yara bismillah ala kan be sababa mo alhamdulillah monsieur bismillah tubabu obu wa mimbo ka ke ga banabato deme ayo ti chen o ça c'est la solidarité o deme hani ka duri adima bi se ka mine wa kam jume ne ma ka furu ka wari mi boka mo ko deme na itewa pas foi dala ita samai ama ke foi dala ala kan be sama bama na da wari ka ke chuguma bi ketini ala kan be sama bama inshallah ma fita amita doni ala kan sa wabe ya da ba ka jo kukuru ni ke ni yori na kusure aba kumbo ma fa na solu jota amita ni fe doni ma fata an soni ganga yoro mina karabo ke ko tribina ni fatuli gara ku chom katla kana fo bi wuli ka bo makili sula ni ala ya te ni ngona karaw ka soju makan ci yoro be ni ko kira be kono ala bi se ka wati wara kono mais ni kaka la yini wuli kana da fi bitam makan wuli de yani tribina ni ka fanga plan uti la yini akan la yini ni yani nyaji ukachi yani nyaji ukaba na iklani ko konnana akacha do ere be yafa so se nyi bala mami na fuli nyi na tarifi ngote auma o konnana yafa ka katili kake moy wodi di yani nga do du nyoka ga hakaw konnana mais abe bela jele be dépend famuya dila na mo famu am se ga wati wala ko ka kala manaya ko teliya odi ko kai nasa na ko klibina ni fibu te klibina ndo la nyine ni anga telia ka klanike odi la nyine mana kera famia de kono na ngwa metelia na so beta wole fitna na fad no be telia la abela jele ka ke no famia de kono na emi e jude korobaye ika sabali kana idu mashida fendo be edi bado ni mi déclarer barabe no de mais kado la nyine no mode mais kado ka fala ngi ko no balada ne mi ke ne dogo ni no flene kabine mi fama do furu ne ba ka baraka furu la ado be o sika to i dogo ni do be ala de alla ti o kara dogo ni no te bi se ko so de yana na fara ko klani mi ke e no lu be kan ka ke klin bi ko tu klani na ibado amano goda mais ala ka klan ko yere de mais ka sabali ala de millati ko wuri be ke i ka fim belage de déclarer quand il y a déficit de communication ni te communiquer ni mogoye quoi wuri be na ni fitna no be yo e de koroyi ka bewole ka sigi chokoroba fatura do da jubala mais ne tora ki daja ka bo ba be ka funna fulu be ka soro foite ubono do tuma mi na wasoro cheni karaka ba mais ne ma do wole ka sigi ibe kurtu la ibe buru la yoro la ko ne be tunu sara yoro bi jatti da barato e ala ka akli madam tumana ni da on fe fananga jamanan no ko nana ka chaya ina fokara mo ke ko ya fu tugo mina ful ma fulu ko chaya katla ku barkatela kima yo ka fara ku cewa ku fe cheni do
cɛn fɔtɛ dɛ fin cɛnni don nafolo dɔw bɛ Allah sile cɛn a ka ca ni san 100 Allah yɛrɛ de y'a cɛn tilan cogoya fɔ Kuranɛ kɔnɔna na ni fɛn haramuyalen cogoya tɛ kɛ mais kuma kɔni laɲini min ye k'a fɔ i bɛ wuli ka bɔ yan Badiri su la k'a fɔra ko cɛn ka tilan k'a ka tilan i ka taa kɛlɛ wuli i ni balimaw ni ɲɔgɔn cɛ ko fɔ ka tilan de a i bɛ baraji ɲini na a tɛ sɔrɔ dɛ a k'a kɛ bɛn kɔnɔna na a k'a kɛ bɛn kɔnɔna na o de cɛ ka ɲi Allah ka hakilima d'a ma. ayiwa ko Jawara ko fatuli kɛlen kɔfɛ bonisi don bisimila ni tiɲɛta wala ko fatuli kɛlen kɔfɛ yanni tiɲɛ ka tila tiɲɛta b'a dɔ fana fatura a question bɛ yan k'a dilen don wa wala sisan a bɛ kɛ wala sisan tiɲɛ tilanko 2 de bɛ yen nɔ min fatura n'a ye tiɲɛ tilan fatulen fɔlɔ ka tiɲɛ fatulen filanan sen bi ye o la a tilatɔ a tɛ fɔ k'a sara dɛ min bɛ jateminɛ fa sara don min na o y'a sɔrɔ ale bɛ ɲɛnamaya la donc a sen bɛ tiɲɛ na u b'a ta nin yɔrɔ bɔ k'a bila ale ta nin yɔrɔ bɔlen kɔfɛ k'a bila min ye tiɲɛ tila k'a ban ale fana ta nin yɔrɔ bɛ tila ka na tilan tɔw ni ɲɔgɔn cɛ tuguni Ala k'an bɛ sababa ma a bɛ kɛ nin cogo la inshallah ni do mu ko a bɛ da denw ma a fana ta bɛ na tilan Ala k'an bɛ sababa ma inshallah Suleiman an ka taa واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم ألاقوا مسلمون بيه نولو بنا نكوجو أولا فاستشهدوا عليهن 4 منكم مسلمون بيه ni مسلمون نجنا يلا مسلمون بنا جناية أولا فاستشهدوا كوكا شيرناني بو الله ni ayayin فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت ni shirnani salabu mina kudo kasola sohono حتى يتوفاهن الموت fusa ya fuso أو يجعل الله لهن سبيلا walma ala bina goda ko nya do na tawla kra ko tenno ya sawan ni kiti ne kumbi fola ni tusera واللذان يأتيانها منكم ako mamun bina ni kiti tusera ka banya da fola ni musoko mina na ko jugula ko mi do sogana ka sola fusa ya ka ta sola de botena a kiti bilila don mina ni gosili nana walma farala kirin nana kira kuma na do ako aliyoma kad ja'ala Allahu lahunna sabila ako bi kona ala kira ku واللذان يأتيانها منكم فأزوهما ako ma flamun bina nulu bina ni janaya aula she ani muso fazuhuma ayu flamina aku toro فإن تابا وأصلها atuma no tubira yenyuma yake فأعرضوا عنهما atuma aku toy ni fama wilila إن الله كان توابا رحيما wala ni bila ni wati asoro ni cheni muso nuku mina na janala la dabu dorone do na sai tawbe ba ko era tawba ti sona ni mana abo to gola إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ni ayan ki baraka labile ako tubi de be mo ga mamun be lulu bi jugma bara bi jahalatin adomaliaka ثم يتوبون من قريب aw kila ka tubi fana min qaribin masulyama فأولئك يتوب الله عليهم bara bulu ka tubi de mine وكان الله عليما حكيما ala kara dani masai ala kara kiti masai وليست التوبة للذين يعملون السيئات ala go tubi ti mo ga mamun bi jugma bara حتى إذا حضر أحدهم الموت aywa fo saya nana soraka قال إني تبت الآن nin boto ka soraka fo inni tubtu al'ana ya soro idona saya sigara la kaba famuna donc en tant que tubi kon bi mine Muhammadu mandenye malam yo garde malam garde en tant que ima don saya sigara kono nin kora saya sigara nana ka soro ima tubi iga kiti jume tubi jume ko do sisa ka tubi ka bo ko jugu kalima walma ka tubi ka bo kafira de ma pasini bede bien anga tubi mum na fara mo tanga tubi alga mo ko tubi re ko ka ko che ko jugu kala de tubi ni na ko jugu kala de te o tere enyi mu'mini da fa de yere ya ayu allazina amanu توبوا إلى الله توبة نصوحا ay tubi kata alama tubi ko nan jele mu'minu yere de ko do anga tubi kira yere ko kale tubi she bi wolomla e kana tubi she de par jour rachel ko te ke ni kira ta kara bi wolomla kan ta kan ga o multiplier par 5
abo jogo de la donc tubi sharti de ni o tuma na ma min be ami hin ngalite ma min be na sara ka to koju al koju ke islamedo asara ka to koju do la ma dabla o ka kiti bi jogo ni islama sara ka to koju do la ama dabla ma tubi ka bo ala ama ko amruhu ila allah aka ko yabe ala bo kelen mo be da tubi ka bo koju do la para ma tubi ka bo koju do fana na tubi ka bo mina o be mine do njuru mu be se ba non ka bo jogo ala ka be sama ba apa juga di? Kala ini tubtul ana. Kala utma idonin saya segera kono. Kala ini tubtul ana ka pokone tubira sisa kutubi timine. Walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Tubu fana timine mai mani saraka kriyal. Ulaika atadna lahum azaban alima. Ala ba alude mo yayi la jawalla bu yemi la jawad dimini. Ya ayyuhal ladzina amanu. Ya mamunun liman yara. La yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha. Anta burshi kono. Kati wajibu ya auka. Aka muso centa jabu ya la de. Atitaka la yahillu lakum atitaka aw yitiyo aka muso centa jabu ya la ni koraka muso do a fatura ka muso do ne da do ke ma centa jabu ya sivina baba ko tigere ahmad famunawa bismillah wala ta'duluhunna litazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna alani ni muso benaka basi tala na jara muso ko do ni do kata basi fu tala dɔgɔni bɛ se ka kɔrɔkɛ muso ta kɔrɔkɛ muso fatulen kɔfɛ kɔrɔkɛ bɛ se ka dɔgɔkɛ muso ta dɔgɔkɛ fatulen kɔfɛ. wala ta'duluhunna litazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna. Mankan bɛ ka caya dɔɔnin mun de don. Kɔrɔkɛ ka dɔgɔkɛ muso ta o tɛ haramu ye koyi. Ala kan bɛ sababu ma i kun b'a fɔ min yɛrɛ ma ko n buramuso dɛ i bɛ n'o de ta a furu bɛ siri i b'a ta foyi t'a la ala kan bɛ sababu ma alhamdulillah. wala ta'duluhunna litazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna. ala ko wala ta'duluhunna a kana balamini muso ninnu a kana balamini cɛ walasa litazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna k'a kɛ kun de kama walasa a bɛ fɛn dɔ a bɛ taa ni fɛn dɔ ye a ye min d'u ma an kɔrɔkɛ kun y'a furu ayiwa kun ye du ni fɛngɛw d'a ma donc sisan n'an ma furu jago ala pour que an b'an ka diɲɛw récupérer cogo min na ala b'a ayi dɛ a ta y'a ka fɛnw ye dɛ fala t'a dulu kun n'a kana balamina a n'a ka fɛnw cɛ dɛ walasa a bɛ abu bɔ sa la jago ala o ti kɛ dɛ n'a y'a ja n'a ka bɛ min kɛ furu la ni furu ma n'a ka bɛ taa furu ga wɛrɛ kɔnɔ a bɛ taa furu ga wɛrɛ kɔnɔ o y'a bannen a b'aw denw minɛ denw de y'aw ta ye ala kan bɛ sababa ma. إلا أن يأتينا بفاحشة مبينة. ولكن أن يأتينا بفاحشة مبينة لأن نكوجو من بنينو. وعاشروهن بالمعروف. وعاشروهن بالمعروف أتمنى أي مسلم أي وجه بالمعروف الشرع دوفا. فإن كرهتموهن. على قلنا أي مسلم لا يكون. فعسى أن تكرهوا شيئا. ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم المحرمات من النساء ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا إنه كان فاحشة وكان كدوية ومقتا وكان تيرسونياي وساء سبيلا وكان سكسرة كدوية دينغا فاموسوفا أكان تبليلا
jahiliya ni kafira de kono ala ko kaka na kede حرمت عليكم أمهاتكم ala ko ko kera wa haramu yi وبناتكم ana de muso وأخواتكم ana balma muso وأماتكم ana tene muso وخالاتكم ana bema muso وبنات الأخ ana abalma ke dew abalma ke de muso وبنات الأخت ani balma muso dew وأمهاتكم التي ani أرضعنكم muso mun be lu e sindi awma no la bawi abaw ni sindi muso ni simo ibade hadi wona mi wolo wona haramu ye se ko furu وأخواتكم من الرضاعة ani ini muso min jara ka sin kelen ni muso kelen sin ni tan na te ba kelen ni ite ko muso furu bile o de la me kan ra furu muso wi ka sin ga walde te doro je sin ta ka bi kasila ka sin ta ka damo muso a ta ga dugude ne de mi go duru sorala ikara bayde ide on ti se ga furu de ala kan be sababa وأمهات نسائكم amin go kelen wa masa maliku ko na hali mun go kelen tali bari aha to masa bu shafi wuli ya jira ka ko mun go duru masa maliku ko ko hal na tamani nu fe amma fa ta bari na tamana de nu fe ga sa ko no dora ban ala kan be sababa mu wa alaikum salam jawara aha aha na ya ga non go du du bolo ka aha aha abu sinta ga dama amanga na kene na ya ke ni ke bino lu de ndi nyoma abu ko mi be ka bakele fakele di nyoma mu go de fara ta ala ka be sababa ma na ya ke ko jugu do de bismillah وأمهات نسائكم ala ko wa ummaatu nisaikum ana ko muso ba na abura muso ma harame se go furu وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم ani kala mo de muso ma munun bi ka sogono i muso ni de munun nana i muso ni de muso ma min nana bara muso na de mi fi ma harame اللاتي دخلتم بهن ye min ba furu se فإن لم تكونوا دخلتم بهن ana so ma dona bay فلا جناح عليكم dan na ba ta daga denta وحلائل أبنائكم ani ade ga halala muso الذين من no أصلابكم ibra muso yar idenga muso Allah sina min aslabikum de munun gori yara ko kulula kulu muso wulu mu bi ma haramu وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف ani ga koroni dogo kulu faranyon kan wati kelen kono na do bi se ka saidi do ta na ku faranyon kan wati kelen kono illa ma kad salafa fona karamin temena ala ko ati kebile de we haramu yi koron dogo muso na dogo nu ku faranyon kan furu kelen kono ku flabe to nyana mayala ala ko ko ye haramu yi nani ko dogo muso bi bolo no ala yo ka kalfa mena ita ni korom so bi o se la dima wala ni korom so bi bolo na ala ka kalfa mena ita bu do so dima ay sayyidina usman era makra de so flaka usman ka to fa to dara ma da zunnurain hakaza inshallah namuta yonde do fatura do ta abo to aha إن الله كان غفورا غفورا رحيما رحيما ala kara ya fa masai ala kara hina masai ala kara hinana ala kara ya fa ma صدق الله العظيم sadaqallahu alazim barabana